de sigilen bɛ jamana kɔ kan, i b'a fɛ ka i sen don Tunga Lafiya ka projet kura o la. O projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarankew ye Banankɔrɔninkaw olu fɛ yen nɔ. Cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ, hectare min yɛrɛ ni ale lamunumununen don. So 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la. A so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don. A kɔnɔna la, denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la, fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ, ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma. O bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la. Cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de ye min n'ale musaka ye sefa wari 4,1 million ye. I bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen, walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la, walima ka taa se kalo 18 o ma. N'i tilali i ka terrain o sarali la sa, i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye, walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye Tunga Lafiya maaw olu ka bolo kan. N'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo, i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye, walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na, i bɛ se ka i sen don Tunga Lafiya maaw olu ka tɔn o la, n'an b'a fɔ o ma nanzarakan na, n'an b'a fɔ o ma ko tontine Tunga Lafiya, walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la. O t'a bannen dɛ, Tunga Lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la. Immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san, chambre 3 de b'a kɔnɔna la, ale ni salon 1. A musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15 million la, ka taa se sefa wari 17 million ma. I bɛ se ka o fana sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Foli ni tanuni an b'o di an filɛbagaw ma yan fo u sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma, an ka bɔlɔlɔ kɔnɔ ka Mali kunnafoni point net. An b'aw fo dan tɛ foli min na ka da kolo kan ko bi araba ye février kalo tile 22 san 2023. Aw minnu bɛ sigili ka bamanankan kunnafoni ma kɔnɔ, o waati sera, aw bisimila. Kunnafoni daminɛ sa, bi CEDEAO ka ko jalatigɛba min bɛ yen nɔ, ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Goodluck Jonathan, ale kɔni nana taama na an ka jamana kɔnɔna na kabini tɛnɛn don février kalo tile 20 san 2023. A ka taama in yɛrɛ kun bɛ cɛ bi arabadon février kalo tile 22 san 2023. Taama in dabɔra min kama sa, o de ye ka na jateminɛ kɛ ɲɛtaga baara olu minnu kɛra an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ olu fɛ, u ka baara olu hukumu o kɔnɔna. Kunu, Goodluck Jonathan ale ni an ka jamana ɲɛmaa olu caman ye ɲɔgɔn ye Autorité indépendante de gestion des élections o la. U da sera min ma sa, o de ye fichier électoral ye, fo ka taa se carte biométrique u ma ani kalata baaraw olu ma, o n'a ɲɔgɔnna caman. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen don ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ o ma, n'o de ye Ablaye Diop, ale kɔni ko k'a tɛ jɛn ni Conseil européen ɲɛmaa Charles Michel ale ka filibaganciya kuma o kɔni ye. Communiqué dɔ kɔnɔna na sa min kalanna Mali jabarani kan, an ka jamana ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni kuma si tan kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka furukufuruku don Mali ale ni Union européenne olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nations Unies, n'o ye diɲɛ seleke naani tɔnba, a ka dɔnnibaa wane min bɛ yen nɔ, Aliou Tine, ale kɔni kun bɛ an ka jamana o kɔnɔna ka jateminɛ kɛ adamadenya jɔsiraw olu tagabolo kan. A y'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiyalenba de don, wa a b'a dan bɛɛ lajɛlen kolo kan ko dankarili min kun bɛ ka kɛ adamadenya jɔsira la an ka jamana kɔnɔna na, ko camanba bɔra o la. Coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali, COSEM, olu kɔni kɛmɛ ka waati kura olu ŋaniya kalata ko la. O kɛmɛ ka waati minnu boloda, o bɛ daminɛ juin kalo nata san 2023 fo ka taa se février kalo nata ma san 2024. O waati la, COSEM kɔni m'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko yɛlɛma minnu boloda la kalata ko la, o baaraw ka teliya walasa kalata ko ɲɛnabɔ la, olu sen bɛ se ka don baara in na cogoya min na. An bɛ taa Kitakaw fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ ko Yefugu kɔni bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ, i n'a fɔ fura dɔw ani lunɛti dɔw kɔni dili la u ma. O daminɛna u ka dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna. Yefugu tɔbɔtɔli jɛrɛ jɛkulu o ɲɛmaa yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko u mago ɲɛ fura o fana bɛ di u ma farikolobanaw olu kɛlɛli kama. A ko latigɛra Solidarité pour insertion des albinos fɛ, n'o ye SIAM ye. A ko kuncɛra kunun février kalo tile 21 san 2023. An An bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen nɔ, ɲɛjalandimi furakɛli o hukumu kɔnɔna na sa, a yirala k'a fɔ ko maa 476 olu kɔni de ka sɛgɛsɛgɛli kɛra san 2022 o kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ k'olu cɛla maa 272 olu de ka opération o sera ka kɛ campagne 3 o kɔnɔna na. Ni jama cɛla sa, muso 132 o de tun bɛ yen nɔ. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra furakɛlikɛlaw ka bolofara min bɛ kɛnɛyaso in kɔnɔna o la. An bɛ taa Gawokaw fɛ yen nɔ, tasuma o kɔni ye taji marabolo dɔ minɛ ntɛnɛndon février kalo tile 20 san 2023 Alijana Banjan kin dɔ kɔnɔna o la. Awa, a kɔni ye dankari butigi caman o kɔnɔna, wa maa dɔw yɛrɛ fari fan dɔ olu kɔni bunakira, taa kɛra n'u olu ye lapitaliso o kɔnɔna. Taa kɛra n'u kɔni ye lapitaliso la. Ala ni pɔnpi ani fifinakaw dɔw ka wuli ka jɔ, tasuma in kɔni sera ka dɔgɔya, nka tasuma in sababu o kɔni ma se ka dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi. Mali seko ani dɔnko bunako kan, an ka dɔnkilidalaba min ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Tɔmani Kuyate, kunu Ala ye a ka kalifa minɛ a la tarata don février kalo tile 21 san 2023. An bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada dali o nɔgɔya ye. Mali Kunnafoni TV direction commerciale maaw bɛ aw ladɔnniya, aw maa minnu bɛ n'aw bɛ fɛ aw ka feerefɛnw olu de ka lakodɔn walima aw ka cakɛda, aw bɛ nɛgɛjuru sira o banba an ka écran sanfɛla o la. Nin bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na. An b'a fɔ ko aw ni ce aw ka kulomajɔ la.